Nancy Pelosi bɔra Taiwan bi araba la a ye a yira k'a fɔ k'a n'a ka wasadikulu ka taama in bɛ a yira ko l'Amérique tɛna i bolo bɔ Taiwan kɔrɔ sini ye Pelosi ka taama kɔn kosɛbɛ Taiwan. Tarata don na l'Amérique ye ɲangili bereba gosi Rusiw ka nafolotigi dɔw kan an'u ka farikolo ɲɛnajɛ musobangana Alina Kabayeva ne kunnafoniw ɲɛsinen don a ma ko Vladimir Putin ka sunurun don ko den naani bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Charles A. Flynn, l'Amérique sɔrɔdasi jalatigiba Pacifique kɔnɔna na ye layidudi kɛ arabadon na Indonésie jamana kan Indo-Pacifique lafasaliw la. Nin kumakan ninnu fɔra sɔrɔdasiw ka jalasigiba kɛnɛ sigilen labɛnnen u jamana fila fɛ kɔfɛ. Kansas mara mɔgɔw ye u sen da tarata don na u ka mara sariya sunba ka hakɛ sira bolo dɔw kan ka kɛɲɛ ni kɔnɔtiɲɛ dabilali ye. Nin tun ye a siɲɛ fɔlɔ ye fasojama ka u hakilina di l'Amérique sariya sunba ka latigɛw kɔfɛ juin kalo tɛmɛnen na kɔnɔtiɲɛ hakɛw sariyaw kɔnni la kan. Mɔgɔ 4 fagara kungotamɛnɛba sen fɛ min bɛ ka dankarili kɛ Californie mara la marakɛlaw ka laselila tarata don na.